An balimaw ni yankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Sonatam, ni ale ye cakɛyɔrɔ an ka jamana kɔnɔ min ka baara bɛnnen bɛ sigɛrɛti dilan ale ni alimɛti dilan ma, ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko kunun alamisadon, min yɛrɛ ye ayiwa sigɛrɛti carton 1000 ye, o de kɔni jenina olu fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin sigɛrɛti ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, ko a sɔngɔ bɛ taa i da fo ayiwa 140 miliyɔn ɲɔgɔnna kɔni ma. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin sigɛrɛti ninnu kɔni bɛɛ kɔni ma sɔrɔ, u bɛɛ sɔrɔ cogo tɛ kelen ye. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko dɔw kɔni sɔrɔla ayiwa Sonatam yɛrɛ ka sigɛrɛti minnu tun maralen don a bolo, ni olu kɔni mɛnna, ni olu tɛ se ka feere tuguni. Dɔw yɛrɛ sɔrɔla ayiwa ko kamiyɔnba dɔ delila ka accident kɛ ni ka a ka sigɛrɛti bɛɛ bin goudron kan, ko u yɛrɛ bɔlen a kɔ, ko a fanba yɛrɛ kɔni ye sigɛrɛti ye minnu kɔni minɛnen bɛ maaw bolo, minnu yamaruyalen tɛ ka don ni sigɛrɛti ye an ka jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ kɔni ko o wale in kɔni sinsinnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko maaw de bɛ don ni sigɛrɛti ye, sigɛrɛti minnu kɔni a ma lajɛ k'a fɔ kɔni ko maaw bɛ se ka u min k'a sɔrɔ foyi ma u sɔrɔ. Ko sigɛrɛti ninnu kɔni na, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, min ye Guinée frontière ye, min ye Guinée ni Mali dancɛ ye, ko yen de kɔni a cayalen bɛ yen. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ kɛmɛ sira la, min ye 90 ye, ko o ɲɔgɔnna o bɛ bɔ yen yɔrɔ de la. Ko a tɔ kɔni, o bɛ bɔ ayiwa Mali ni Moritani ale ni Burkina ale ni Algérie dancɛ la. Awa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye ayiwa sixième arrondissement ye, ni o ye polisiso ye min bɛ Korofina, Bamakɔ kɔnɔna na, Mali faaba la yan, ayiwa olu kɔni u y'u tɛgɛ da ayiwa maa jugu dɔ kan, ni o ye maa fagala ye. A yirala k'a fɔ kɔni ko ninnu ko ninnu yɛrɛ daminɛna juin kalo tile 19 ka dugu jɛ ayiwa juin kalo tile 20 na. A yirala k'a fɔ kɔni ko ayiwa min ye maa dɔ ye, ale tun taatɔ don a ka ciw la, ni maa wɛrɛ kɔni bɔra a kɔ ni ka muru turu a la. A yirala k'a fɔ kɔni ko min joginna, a tilala ka taa dɔgɔtɔrɔso la, nka a kɔni nin tora nin kɔni joginni in na. O kɛlen kɔfɛ, min yɛrɛ ye fagali kɛ, ale kɔni tun tununna, nka min yɛrɛ ye sixième arrondissement ye, olu kɔni kibaruya selen u ma, u y'u ka maaw bila minnu kɔni bɛ ayiwa yala dugu kɔnɔ ka taa kunnafoniw ɲini. O kunnafoni ninnu kɔfɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko maa fagalan yɛrɛ tun taalen bɛ k'i ji daga ko ɲumanin de. Ayiwa, ko ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ de, ninnu kɔni taara min sɔrɔ fo a dogoyɔrɔ la ni k'a cɔmi ka nana ye ayiwa cogo min na a kɔni bɛ se ka kiiri. A kibaruya minnu kɔni sera ma, olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa kɔfɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko fɛn o fɛn fɔra ko ale y'o kɛ, ko ale kɔni sɔnnen bɛ o bɛɛ ma. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani caman kulomajɔ la.